laraba ye octobre kalo tile 15 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma nin y'o waati seli a y'aw bisimila. Ka kunnafoni daminɛ bi ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw olu ye ka kɛ ni wagati na an bɛ octobre kalo la ale ye kalo ye kalo min ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔni o don o de siratigɛ fɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye an ka sigida 5nan ka taa se an ka sigida 6nan ma octobre kalo tile 14 tɛmɛnen a ye balofɛn ta kɔni ni ka di yen dɛsɛbagatɔw olu ma a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Agibu Dambele ale kun bɛ ni baara bɛɛ lajɛlen ɲɛma sigida 5nan dɛsɛbagatɔ 200 ka taa se sigida 6nan ma dɛsɛbagatɔ 200 ni bɛɛ lajɛlen kɔni ye balofɛnw sɔrɔ minnu bɛ tali kɛ malo ɲɔ tulu ani fariniw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw nin kɛra nisɔndiya ye maa minnu bɛ ni balofɛn kɔni dira olu ma Agibu Dambele ni ale ye an ka jamana ɲɛmaa ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛn a ye an ka jamana ɲɛmaa ka foli ta ni ka ɲɛsin u ma. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées a y'a yira k'a fɔ an ka fintigilakaw ka larawulili senfɛ octobre kalo tile 13 san 2025 Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw kɔni ka larawulili senfɛ sa u taara bɔ banbaganciwale tigilamaw ka bolimafɛn sen 4 kan ni o ye pick-up ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun falen don taji ani kɛlɛkɛminɛnw de la min n'u tun bɛ k'a laɲini kɔni k'a dogo yirijuw kɔni olu kɔrɔla la an ka fintigilakaw kɔni bɔra nin ka berkaw olu fɛ yen nɔ min ni u ye ni bolimafɛn kɔni ni ka ale susu ka kɔnɔminan bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ tilefanatɔw fana dunna waati min na an ka fintigilakaw ko larawuli kelen senfɛ lerekaw olu fɛ yen nɔ u ye dankari karɔgɛrɛntinɛ tigilama caman na an'u ka kɛlɛkɛminɛnw na. Sanga ni waati an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ banbaganciwale tigilamaw ka bolimafɛn sen 2 ni ka o kɔni tɔmɔ u nɔfɛ ka sababuya kɛ tajiko ntanya kɔni ye ni taji kɔni dɛsɛra maa min ka bolimafɛn kɔnɔ banbaganciwale tigilamaw la u bɛ u ka bolimafɛnw kɔni bila ni ka taa u ka sira fɛ o caman ni kɔni an ka fintigilakaw bɛ bɔ olu kɔni nɔ kan ani u ka kɛlɛkɛminɛnw dɔw fɛnɛ. Denmisɛnnin dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 15 la ale kɔni su o de kɔni yera badabolo kɔni fanfɛla la octobre kalo tile 12 san 2025 a kɛra Mopti badawolo yɛrɛ kɔni o la serew olu ka fɔla k'a kɔni tun taara k'a bɛ taga a ko baji de kɔni na ni a tolen filɛ o ji la ka lɔdɔniya ka fɔ ko nin wagati in na Mopti ba kɔni ji ale yɛlɛnen don kosɛbɛ maa yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka taa k'i bɛ t'i ko a la ka sababuya kɛ a koli bɛ se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin i ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada da nɔgɔya k'aw ladɔniya k'a fɔ a ka janajaw kɛra o don kelen na. An ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye kiri tigilamaw kɔni y'ale ka kiri jaabi bɔli bila ni ka octobre kalo tile 27 natɔ ma kɔnɔ san 2025. Jawando service wulila deliko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelco yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48
48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele ma marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye marafɛn kɔni ta ni ka a ɲɛsin dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn kɔni o la a kɛra octobre kalo tile 13 tɛmɛnen waati min na dɔgɔjɔlaw kɔni bɛ ka bɔ dɔgɔjɔyɔrɔ o la Endelimankaw olu fɛ nɔ Endeliman na ale bɛ Ansongo o lamini na ni maa ninnu kɔni u ye u ka bolaminɛw ni ka olu minɛw la o bolaminɛ dɔ bɛ tali kɛ wari ani u ka o bolaminɛ dɔw yɛrɛ bɛ tɔli kɛ wari ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni olu ma ni bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra Ansongo ni Endeliman ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 o bɔɲɔngo an bɛ taa jɛmakaw olu fɛ nɔ jɛma préfet ɲɛma danga filanan ni ale Atayub Uldon Mohamed ye ale ni a ka cɛdenw ka taga se jɛma maire fɛnɛ ka danga filanan ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda u ka taji feere yɔrɔ kɔni kan ka taa lajɛ taji kɔni ale bɛ lahalaya min na taji feerelaw olu bolo n'o y'a sɔrɔ taji kɔni o bɛ u bolo walima n'o y'a sɔrɔ taji yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni maralen tɛ yen nɔ u taara ni ka taa lajɛ k'a ye k'a fɔ ko taji kɔni bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ station minnu bɛ yen nɔ ni o ye Sotraka ye Sojɛs Sahel ka taa se Bacili Efrel ni Somayafu kɔni ma taji kɔni ni o ye essence ye o litiri bɛ ka feere sɛbɛwari 150 ani 5 la fɛn min ye gasoil ye ale litiri bɛ ka feere sɛbɛwari 140 ani dɔrɔmɛ 5 kɔni la o b'a ye k'a fɔ ko jamana kɔni ye dansigi min kɛ taji ale sɔngɔ la o batolo don olu fɛ yen nɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kenyakaw ka jamana o kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔn ni ale ye Arayila Odenga ye ale tayana bi sɔgɔmada in na k'a si to san 80 na a tayana Endikaw ka jamana o kɔnɔna la polisiw olu ka fɔ la ko ka a to yaala la waati min na ani a dɔgɔmuso ka taa se a denmuso ale ni a ka dɔgɔtɔrɔ ma a kɔni bɔra ka bi a binnen sa u y'a ta ni ka taa n'a ye lapitaniso la a tayana k'a to yen nɔ de Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tuma an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan